Anlu tate ko ambi Mali le ko ambi Mali le défense ta ale tede anlu ye panafricanisme véridique tiens ali na soro Mali le kuye ni ke ni Mali kuye origine ke tiens le an kuba fo a autorité nyene wallahi kuma ti mo wara chima hey Mali on yere be fe ka dimi alugu koro kwa ni ka fo nu yere muru bi ka ni ke ta ayo lugu toyi obi no yere woloma wallahi no ye cheo o ta militaire no be Mali la munu ti tata ukata ma fileke onugo ga anniversaire kera sisan uko ka ton faga avion nugo Mali be tonne faga na edo ni kele ka avion ye wa mo yere ti kuma o lugo yere ta problème li ne kuma do falu yene quoi est-ce que il est donné impoli il donné impoli na ki bani fanen alugo ye même père même mère ele be son ayta sara iba mele wa corriger le eti son ayta sara kuma ni betane la Côte d'Ivoire là, c'est le carrefour des pays de l'Afrique de l'Ouest, de l'Afrique occidentale. Mali, Burkina, Ghana, Niger, Libéria, Abana, la Guinée. Nous nous avons les Faragnoga, nous les Ivoiriens. Wallahi, quand même le président là, du premier Ivoirien au dernier Ivoirien. Ne le kalu faayini abe jamana ware moy ni ma soro miti Burkina be ale malien wala manati malien ibta soro ganien wala ma libérien wala ma ibta soro guinéen ne le kalu faano yina wallahi le nyaga foro le senufo ka damine boake korogo kataka sigila nunu be malli wojene dobe mali fe dobe la Guinée fait tieta les wobe les guéré olugo bomi obo Libéria les baoulés les bétés c'est les Ghana les Arma les Hausa olugo et Niger les Mosi les Dafi ça c'est le Burkina Faso Côte d'Ivoire Ikambo c'est les rassemblements des pays de l'Afrique de l'Ouest Côte d'Ivoire allez se confronter jamana shira étranger le pays Côte d'Ivoire izine bana entreprise ba kilambe farani nyoka ibita sur c'est pour les étrangers les 90% des entreprises de la Côte d'Ivoire des usines de la Côte d'Ivoire appartiennent aux étrangers ni mité français taï ibita sur Libanais de talo ou alors ibita sur Mauritanie ivoirien dire taka douara meta malake entreprise munu be ibita sur ni malien de tata ibita sur gouvernement talo étranger ta ibita sur 1,5% arrête ali boyere alu kana disi goshini munu be alu tikilesa sanu ani zira tikili wallahi abe nunu toyelo no segara kuma no obino daja otadani obina ji parce que ci wara be lera quoi miti ni tere ke quoi ci wara be mali yere gouvernement na miti ni quoi anu jadisi ule benyo na folo ani France surtout la France les Mali jamana folo mi ya nyewa tuba oublier nyela ka fo écoute ka bonta jamana ko ka ambassade français ka fermer amadere ka ke dugolo sans fait Mali le ka ke le seul pays de l'Afrique ka fo je ne veux plus de vous allez-y fermez votre ambassade et rentrez chez vous amadere ka ke ni Mali te farafi madere ka ke folo Mali le ka ke abe nunu to ile ça wala abe nunu to ile tiens mo baliya ye ni ka dege non yi bodinga ne kelima alimi ini mo ko talimi nyofe abe nunu to ile on répond un imbécile par un coup de voilà merci beaucoup